Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale konko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bien mekalo tile 17 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan nin ye o waati seli a y'aw bisimila. Amina anga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa jumadon mɛkalo tile 14 san 2021 an ka ministre ɲɛma ni o ye Moktar Wani ale kɔni ye a ka cabinet maw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka yiru la ka fɔ ko gouvernement kɔni olu ye walan sɛmɛ o don kɔfɔli kelen na a ye a sɛbɛn fura ta ni ka taga di an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma latɛmɛba masa ni o ye Bandaw ye. Bandaw a tilala ka Moktar Wani ni ka kɛ ministre ɲɛma ye kokura. Kuma fɔle o tɔ ye dalama ye Union nationale des travailleurs du Mali n'o ye UNTM olu kɔni ye u ka baarabila ni ka o boloda bi tɛnɛ mais kalo tile 17 san 2021 n'a bɛ taa kuncɛ mais kalo tile 21 na san 2021 u bɛna tila k'a lakuraya ko kura tɛnɛ mais kalo tile 24 ni ka taa kuncɛ juma mais kalo tile 28 na ni u ka laɲiniw bɛɛ ma sabati sa u bɛna kɛ badabada baarabila u ye. Kai denmisɛn maa 4 olu de kɔni bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ ni funteni kisɛbilen na kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Kayi dugu kɔnɔna la dɔnnen don ka fɔ ni funteni kɔni ni ale juguyara maaw olu bɛ taga badaw la ka taga u ni lafiɲɛ jida kɛrɛfɛla ninnu na sa o de sababu la sa denmisɛn ninnu olu kɔni donna ji la ni ka taa u ni lafiya u kɛra sababu sa ni ji kɔni taara ni olu ye. Ni wagati na a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ sigida 3nan maire ka taa se Bama Are ale ɲɛma masa ni o ye Abu Amadu Gite ye. Abu Amadu Gite ale ye Afrika Seni ɲɛma fana ye min ni a bɛ to ka ɲɛnajɛ ka o boloda place cinquantenaire la walasa ka se ka maaw ni ka u nisɔndiya a tun kɛlen don ka ɲɛnajɛ n'o ye Bama Are sa ka o boloda seli fitinin o cogoya la o kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ miniti dama o kɔnɔna la ni sigida 3nan mairie ɲɛma ni o ye Madame Jire Mariam Diallo ye sa ani o kɔni ka sɔ ma se ka fin da kelen na min ni a kɛra sababu sa a ye dama ka sɛbɛn ni ka o don a juguya la a ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛfɔli kɔnɔna la sa Bama Are ɲɛma yɛrɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko ale kun tɛ dɔrɔmɛ kelen ni ka o sara place de cinquantenaire ale kunkɔrɔ u kun b'u ka ɲɛnajɛ bɛɛ kɛ fu de la a sera yɔrɔ la sa a kun bɛ sefa wari 5000 ni ka o de sara a nana b'o la ka na se fo sefa wari 2,000,000 ko fo a ko de sara walasa a bɛ se k'a ka ɲɛnajɛ kɛ. Gouvernement ale ka walansɛmɛ dugusajɛ sa M5 RFM olu kɔni ye farala ɲɔgɔn kan sibirido fara ɲɔgɔn kan in kɔnɔna la sa Terre Choquel Kokala Mayiga ale M5 RFP ɲɛma ye a kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɔra kalama k'a fɔ ko gouvernement kɔni o cira nka u ma fɛn kɔni yira olu la fɛn ma sara u la wa ma bɔ fɛn kalama fana o de la sa olu kɔni sen tɛ nin ko in na gouvernement kura min ni a bɛna sigi u sen tɛna ye a kɔnɔna la. Bulukasɔnbugu kulubilenni silamɛw olu ni
bulka sombugu kulbleni silamɛ olu kɔni y'u kwada an ka dɔnkilidalaba dɔ la sa ni o ye Salifu Keita ye ka sababuya kɛ ko a bɛ na ko dɔlɔmi yɔrɔ fo ka taa se dumunikɛyɔrɔ ma a kɔni bɛ na o yɔrɔ ni ka o dayɛlɛ misiri masurunya la ka taa se u ka kɛnɛyaso masurunya la o de la sa maaw bɔlen jumaseli la wagati min na sa u y'u kunda ni yɔrɔ kɔfɔlen kan ni ka bɔ ka taa wa nisɔngoya ka o yira k'a fɔ ko u kɔni tɛna jɛn ni a ye k'a fɔ ko dɔlɔmi yɔrɔ fo ka taa se dumunikɛyɔrɔ in ma sa ni o bɛ wele ko baara restaurant nanzarakan na ko o bɛna dayɛlɛ misiri masurunya ka taa se u ka kɛnɛya masurunya la u ye a yira k'a fɔ ko u tɛna jɛn ni a ye k'u kɔni bɛ saya kɔrɔ dɔn ni o ye. An bɛ taa sankaw fɛ yen nɔ denmisɛn dɔ min n'ale si bɛ t'i jɔ san 12 la ale kɔni bɔnɛna ani na mɛ kalo tile 12 tɛmɛnen ka sababuya kɛ sirabakan kasara ye a sɔmaw yɛrɛ ka fɔ la sa ko den tun bɛ ka bɔ butigi de la ci la min ni molomafɛn senfilatigi dɔ ye a tannen sa den kɔni a tora la o yɔrɔnin bɛɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw ka jamana kɔnɔna la tile damadama kɔfɛ olu ka siman bɔrɔ kilo 50 o de sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ siman bɔrɔ min yɛrɛ ni a tun bɛ feere sefa wari 770 o de la u ye dɔ fara kan 170 ka taa se 80 ma o de la sa minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ jago koɲɛw ma sa ale kɔni ye dan sigi nin ko in na min ni a y'a yira k'a fɔ siman bɔrɔ kilo 50 ko ale kan ka feere 950 la u ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ hali u ka jamana kɔnɔya fan ko o bɛ a la a yamaruya tɛ maa si fɛ i ka siman bɔrɔ ni ka a feere da wɛrɛ la min ni o n'olu ka dafɔlen tɛ kelen ye. Afrique du Sud jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Jacob Zuma ye Jacob Zuma ale kɔni welelen don bɔgɔ jeninen o kɛnɛ kan bi tɛnɛ mɛ kalo tile 17 u ka kiiri tigilamaw fɛ sa min ni a bɛna ɲangi kun min na o de ye k'a fɔ ko a ye yuruguyurugu ta ni ka nanzaraw ka wolomasiri tabaw olu sɛgɛrɛ o kɛra Thales. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw tulo garizigɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na an b'a fɔ ala k'an ka seliw caya ala k'an haminankow nɔgɔya ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta donni ma kɔnɔ an ka tungaranke minnu b'an lajɛ sanga a n'a ka wagati an bɛ masa aramani deli aw ɲuman bɔra an ka jamana kɔnɔ cogo min na ka taa jamana kɔ kan ala ka jamana faama jugu ala ka u ɲɛmɔlɔ aw ma aw ɲuman taara cogo min ala ka segin ni aw ɲuman ye ka na an fana ɲuman sɔrɔ yan nɔ halisa ala ka kisi kɛ aw ni aw ye an b'a fɔ aw sanbɛ aw ka yafa ma sanga a n'a ka wagati anw ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka aw la nisɔndiya ka kunnafoni jɛlen ni ka o di aw ma ka se ka émission ni ka olu sigi sen kan aw bɛ se ka nisɔndiya cogo min na ni an donna aw gasi la dabɔn kama tɛ aw nisɔndiyatɔla de don an fɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka yafa ma ala a n'a kira kama ni ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.